alamsadona jouer kalo kile mugan kononton samba flani mugan kile ambalima o bismillah malak cuka don kibaru keneka bi kibaru no mambolo kada kluga ode maître Mamadou Ismaël Konaté ni oye bandaw ale ni Moktar Wan ulu la fasabagaye ko ale nya de salendo kada aga mokoka kawla dona ga fo bandaw ale ni Moktar Wan ulu kon be bolula kabini fangayelma labayin kon ko fe mun kera mekalo kile mugani nani colonel Asmin Goita fe o sababu yala ni ma flan no ulu e avocado nyini uyerela ni oye ulu fasabagaye maître Mamadou Ismaël Konaté wala sa o kon be se ka uga ko jalatike nga abe kile dama dobo maître Mamadou Konaté ale kon ye anyini ka fako abe tabo aga mo kon nunye wala sa ube kuma do kon inta nyokon dala o kon masega ke sabla maître Konaté kon ka fala ko ale kon inta kalembo mbanda feno o maralendo yoromna ko ale kon masega do yeno ko wafene ko atara Moktar Wan kon fene feno o maralendo yoromna ko amasega do ni yoro ko fale kon fene la o fini tigi do jolendo nunu ka so dala suni kle ko ale kon masega do ani aka kilian kon ka sega nyokoyen maître Konaté ale kon ya yire ka foko Mali jamana nyemo keren la transition nyema ale ni oga premier ministre Dr Choguel Kogala Maïga ko ni mo gon kon ye dankarke bandaw ale ni Moktar Wan kon ka adamadiya hakela ko o sababu yala ko ale kon bena Mali jamana nyemo nunu ko ka ulu kon wele bogo jenne kon ka ko wala sa cugamna uka uyere nyefo wala sa ale fenani aga mo be se ga nyoyen cugamna uka kuma kibara were mambolo kada kluga ode karido jouer kalo kile muganduru jatega wale tabado ulu koni tarabi wenkoro ka koninka nika uga merijini nika klaka sous préfet o yere kon fene ka baraka yoro jini kibara mun sarama ulu kon ne ayire ka fo wenkoro ni ale kon be mobti marala ko che marfatigi do kon ne donani ndugi kon nala nika ta wenkoro merijini nika klaka ta sous préfet o yere fene ka baraka yoro jini kawla dona ka fo ko wengro kaw ko ulu kon ni jatike kon be nyogona wakati bela jele ko sabla ko jatike wale tabanu nun kon ka bingalke wale kon be ke yoron kon na tuma be ko o era kon fena kala sababu wengro ka chaman kon be no ko nun kon e uga dugubla ni kata dugbero kon na kibara were mambolo kada kluga ore kay sifin je kludo ulu kun keleme ka kay sira kon tike kunu ka sababu ke ko uga sira do kon mayno kibaram mun sarama ulu kon ne ayire ka fo ko siram kon beta kay filu ye sifin je kludo ulu kon bora ka o sira kon tige ka sababu ke ko ulu kon ka sira nunu kon mayno ko sabe ko kabini samba fla alini mugan kon nala ko ulu ni jamana nyemo ko kon kumala ko jamana nyemo ulu yere kon fena yere ulu la fo ko OMVS ko ode kan ka sira ingla tarase o jakuli yere kon fena ma uni ulu kumala ulu kanu ye laydu duma ka fako mekalo samba fla anu mugani kelena ko yoron kon kanga gla nga ulu kanu nyabala alibi yoron tikagla usegina ka kuma nyoya ke unini mugon kon be ni nyokonje nga alu obela siran kon tikagla o kon fena kala sababu ni ulu kon ye siran nun tike o fena kala sababu ni sifinje kulun kon ye siratike ni sifinje kulun kon ka fala ko ubani ni jamana nyamo fe ko uga laben bela jele sabati wala sa cugamna ulu koni ka siraban mun be sika glan cugamna kuna funi kuncela kibara were mambulo kada kluka ore Mali école karamo ulu koni ka hayini jakulu baw ulu koni farala nyogon ka ni ka jamadala jeba koni ke bi alamsado jouer kalo kile mugan kononton ni ka lanyini jamana nyamo ko fe uka article 39 koni labatu kibara mun sirama ulu koni ayere ka fo Mali jamana nyamo ulu koni sariya kura do koni ta labayna ni o koni ye ko harmonisation des grilles salariales ni obina ke sababu ye ka do fra Mali furuba jakela do koni sara warka o kele Mali école karamo ulu koni fenena ni article 39 sabla article 39 koni ka fola koni musaka farala Mali furuba barakela to kuna ko onyogo koni be fara école karamo kuna ko ulu koni be alanyini jamana nyamo fe koni ugoni nye uga sariya talen koni labatu ko uga ujija ka article 39 yera koni fene labatu koni ugoni fene make ko ulu koni fene se ko ulu koni be oke ko wala sa ulu koni be se kabla uga hake ugona chukayamna ambalma woni ne kuye oka bidon kibaro kada okluka ani je aka kuloma jola okambe anyogona were